La Tomboxienne kɔni ka fako yi ale nana anw lafiyale de kama. Ibe kokan, ibe sofana, ika ko ka ca. Ale kele do ka fako yi bɔ, fako yi mi a fɛ bɛ kele do ala. An b'a wele ko 3 en 1. Ale baara ka telin ko jugu, an b'a fɔ ko shap shap. An b'an ka sogo kɛ da la. A yɛrɛ kɔni b'a dɔn saga sogo de ka di ale ko in na kosɛbɛ. Fako yi kɔni ale saga sogo lama de ka di dɛ, nga ni sogo wɛrɛ b'i bolo bɛ se k'o kala. An b'an ka sogo yira n'a ji n'a tulu ye. O kɔfɛ an bɛna ji litiri 2 bɔɲango kɛ an ka da kɔnɔna na. N'an ka ji kɛra k'a kalayara, an bɛ sin ka La Tomboxienne ka fako yi ta ten nɔ k'a kɛ an ka da kɔnɔna na. Comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na, a nafɛn bɛɛ kɛlen don a la ka ban. Fako yi nafɛn tɛ dɔwɛrɛ ye. Jɛgɛ jalan, nganinfin, mafeje, laurier, tigɛni, yirifarani ani kabe, forondo, sunbala ani situlu yɛrɛ. A yɛrɛ b'a dɔn situlu y'a la fanba belebele ye. O bɛɛ de ɲaminen don ɲɔgɔn na ka sɔrɔ k'a kɛ mana kɔnɔna na. I t'i yɛrɛ tɔɔrɔ, i dan ye dɔrɔn ka n'a tobi. I t'i yɛrɛ bila susuli la, i t'i yɛrɛ bila foyi n'a kelen na. E dan ye dɔrɔn ka na fako yi dafara k'a kɛ ji la. An bɛ barama bugu an ka dada la k'a to yen nɔ a ka tobi fo heure 4 bɔɲango. Heure 4 selen na i yɛrɛ b'a ye a ji jiginna kosɛbɛ, i tɛ ɲinɛ a kɔ dɛ. An bɛ kɔgɔ k'a la fana, i bɛ kɔgɔko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Ni waati selen na an bɛ tamaroni kɛ ji la k'a nɔɔni ka sɔrɔ ka n'a sɛnsɛn an ka da kɔnɔna na. Ni tamaroni baarako ɲɛnabɔra an fɛ, an b'a ɲami ɲɔgɔn na dɔɔni ka sɔrɔ k'a kɔgɔko jateminɛ. N'an y'a kɔgɔko jateminɛ dɔrɔn an bɛ barama dajɛngɛ a da la k'a to yen nɔ a ka wusu waasa tulu ka tigɛ a sanfɛla la ka ɲa kosɛbɛ. A y'a ɲɛ kalakala ja sanfɛla la, n bɛ n'a ka nimero fili ja sanfɛ wa a k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ réseaux sociaux bɛɛ lajɛlen kan. A bɛ fɛn caman wɛrɛw feere min tɛ nin dɔrɔn fana ye. Wijila nafɛnw ɲaminen ɲɔgɔn na, kankamugu, sunbala ani kɔrɔnfɛn nafɛn tɔw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan, a b'a bɛɛ de feere. La Tomboxienne, i y'an lafiya an ka gwada la.